Sedu la, ne bɛ tɔrɔmɔ wele. Ne bɛ tɔrɔmɔ wele. Kɔdɔrɔ Sedu la, ne bɛ n cɛ ma wele. Siraka ne ka tɛna, ne bɛ Sedu wele. Kamikala Sedu fo, ne bɛ Sedu Sedu, wele. wala ni bolo yungu. Kulubali Sajɔ le, ne bɛ Sedu wele. Sedu, Ala k'i balo. Ala k'i kunnaja. Ala kan'i jugu k'i sɛrɛ ye. E tɛ ne dɔn ni bi tɛ. Maa t'i to jiri la ka jiri sɔrɔ, k'i b'i to maa na ka maa sɔrɔ. Alibɛri ye ko fana a ka ca kalo 5 ye bi. Walayi. Sedu, Ala k'i Kɔdɔrɔ kunnaja. Sedu filɛ, ne bɛ n cɛ ma wele. Sedu, Ala kama an ka ɲɔgɔn dɔn. Dɔ tɛ dɔ dɔn, dɔ bɛ k'o dɔn. Ɔɔ, Alibɛri ye Kulubali, ne ye Sedu ye n bolo dɛ. Walahi, walahi. Ne wale bɔra la sanu, ne bɛ juru ni wele. O kɛra. Sedu, I la Ala sa k'i yɛlɛma balo. ne ma se ka bɔ sira a timi bana la fɔlɔ mɔni. A biyɛn I ye ɲɛfɔ se dugukolo la sanu dɛ. O kɛra. Ne kana Sedu ko f'i ye, i la bɔrɔ dɔ kelen. Walahi, walahi, Sedu. Alibɛri. Ele k'a fɔ ne ma ko ne kana Sedu yɛrɛ la kelen. Walahi. Ne de y'a fɔ n ko Alibɛri, a kɛ Ala kama Sedu jira n na. Sedu, i jija i ka ne dɔn, ne k'i dɔn. Ɛɛ, Sedu, Alibɛri y'i kanu dɛ. A y'i kanu fo ka taa fɔ i kanu. Bɔn, diɲɛ de bɛ ten. Maa t'i to jiri la ka jiri sɔrɔ, i b'i to maa na ka maa sɔrɔ. Sedu, ne yɛrɛ Kulubali ka e ye nin kɛnɛ kan bi. A diyara ne Sajo na ka tɛmɛ saya kan. Ne tɔgɔ Sajo Kulubali. I jija dɛ. Cɔ bɛ sokɛ la, a bɛ yɛlɛma la. Maninfin y'i kɛwale de ye koyi. Alibɛri, haramu fɔnba dɔ ne ye Kulubali, an b'i fitiri waleya. Alibɛri taara ne fɔli kɛ ne k'u sinu. An jɛrina 3 heures de. Soma kuntan caman ye manamanakan kuntan caman fɔ. Kuma ka ca Sedu. Ni jama cayara, ɛɛ, ko bɛɛ bɛ rɔ. Tiɲɛ tɛ? Ɔ, nka ni jɛgɛ duru, ni baji durunna, jɛgɛ kuma kelenw bɛ bɔ. Alibɛri t'i juru kɔrɔ ko fila ne t'i jɔ fɔ, mɛ ne yɛrɛ tun bɛ ka dugawu kɛ ne k'i ye. Maa t'i to joli la ka jiri sɔrɔ, i b'i to maa la ka maa sɔrɔ. Walayi, ne Kulubali y'i kanu bi. N y'i kanu kɛnɛ k'a fɔ lahara. Bɛlɛdugu wɛrɛ la yen Ala ni ni kira Sajo ka bɔ kama. Bɛlɛdugu. I ka so bɛ yɔrɔ min, i b'a fɔ ne t'i lase. Jugu dula ka na ne ni su. Ala k'an to ɲɔgɔn Ka bɔ ye. kɛrɛfɛ. Ala sɔnna, an bɛ baro, o tɛ baasi ye. Ko Alibɛri ko fɔ. I t'a sɔrɔ. Juru kɔrɔ ko fila Sedu, i ta ye Sedu nin ye ko ne kɛnɛ ka ba se in nin kan. minɛ lɔ min na, ne ka Sajo minɛ lɔ min na, a dɔw y'a fɔ ko a ye tɛrɛn minɛ ne ma k'o ye fu ye, a nalen ni tɛrɛn woro ye. Ko Alibɛri n papi min ka di a ta tɛrɛn ninnu dɔ bɛ Moribabugu, cɛ dɔ bɛ Kati. Ko N k'i ye mun ni ne ma Kati m'o fɛ. O don a nana n'a muso mun y'a bolo ko nkalon tɛ da ale la, a k'ale tɛ sumalankolon ye. Ko k'a t'a sɔrɔ. Ko Ala min n'o wasa. Ko I jija dɛ. Ala sɔnna. Aa, ni kanu tɛ tila fɔ kelen, Alibɛri y'i kanu dɛ. O tɛ ko. Ne ma f'i ye ko hali ni ne nana fɔli kɛ bɛɛ na n'i ye Sedu wala bɛɛ tɛ Sedu tɛ jɔn kɔni fɔlɔ rɔ dɛ. Mɛ bana le tun b'a la, o le nana sisan, ne ma sɔn ka fɔli f'a ye. N'o tɛ ni ye Sedu wele ni Muhamadu tun b'o wele, cɛ ne bɛ kɛ fitiri wale ye. Nin ka ne karamɔgɔ sɔrɔ dugukolo la Amadu tun. Ka 20,000 ne kunna ne ma Sedu tɔgɔ la, a barika yan'o ka kɛ fɔlɔ, a barika 15,000 Sedu siyɔrɔ o. O don na n taalen Sedu deli, n kɔnɔ moto jɛla, Amadu tun bɛ ko k'a bɛ tila k'a bɛ bɛn joli ma, ko 7,000, a barika 12,000 k'a di ne kun. Amadu tun ma kɛ jotigi ye, nka ma kɛ bolotigi ye, Amadu tun ma kɛ kɔmɔtigi ye, ɲininka jugutigi t'a ye. Mɛ n baw le fɛn min na diɲɛ ɲɛ la. Denkɛ n'i ye ba ye, cɛ ne kun t'o dɔn, ja tiɲɛ y'o ye. Sedu k'i na jinɛ ka ɲina, dɔ ko sale, dɔ ko i ma balo. Ayi yan dɛ. A ma sa. Jilaja vraiment nɛgɛ, e la kɔntɔrɔ min nɛgɛ Sedu, ne tɛ deli nafolo la bi dɛ. Mɛ n bɛ ŋɔni f'i ye k'i ɲɛnajɛ. Awa denkɛ ni su, ka bɔ kɔrɛ. Ŋɔnifɔla jigi ni surɔbɔrɔ. I barika Madu Sangare y'a jikɔrɔni. I barika juru fɔ gurubu kura la, 100,000 ni 20,000 ka di yɔrɔ mɔ, cɛ barika. Tɔba Sedu kanu la, a barika dɛ. Ka moto di tayiru mɔ, a barika. Ka moto di bujɛ mɔ, ka dugukolo di bujɛ mɔ, cɛ di ala ɲɛ bujɛ bɛ lahara, saya man di. Sedu ne ma ŋɔni ni ye, Sedu ne bɛ k'i ma fitiri wale, Sedu ala kana ne k'i ma wale ɲuman ne wale sa barika. Adamadaga, wa ni ɲatigi bɛ ɲɔgɔn na tilegan na, a bɛ kɛ ala ɲɛna. ye nin so da ka ba nɛgɛ wele mɔgɔ ye ɲɔgɔn ye. Nko nko danko. Ayi nin yɔrɔ tɛ fɔ la mɔgɔ si ye nin yɔrɔ tɛ la sa. Mɔgɔ si mɔgɔ ni bɛ nin la dɛ. Danko nko danko nko. Ayi mɔgɔ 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 la mɔgɔ si ye nin la sa. Sere baro ye ne bolo ne ka tolomani bolo bila nɛgɛ la nɛgɛ sumaya. Ni na wa de seri seri ni su. Sedu ki barika kolokoloki la ne ye fɔlɔ fɔlɔ. Sama fɔlɔ fɔlɔ min y'a fɔ ne ma ŋɔni bali kana jɛnɛ k'i ka baara ye Sedu de y'a ye. Mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ gɛn ka bɔ jinɛ la ka sɔrɔ e yɛrɛ b'a kɛ la o. Sedu ye ni banabaatɔ fɛn o fɛn sigilen la fɔlɔ. N'i y'a kɔni mɔgɔ bɔ dɔ kan min k'a kana furakɛ Mali la o tɛ se ka kɛ dɔnni tigɛ la. Ouais. Nɛgɛ baro yɔrɔ nɛlen ne la a sira ma nin kɛ. Amadu wɔɔrɔ bɛ min bi dugu y'o dun ko bara lalɛ. A denkɛ belebele bɛ ne bolo Amadu Tumbu. Fantan ɲigi wele ka. Sedu nana ni la sanyɛlɛma la. Mɔgɔ la sanyɛlɛma la. N'o y'i la murukalatigi ye o. Kɔntɔrɔn tɛ dɛ, nin ye kɔntɔrɔn seru de ye. Kɔntɔrɔn bɛ ni seru de ye nin ye. Ka bɔ kɔrɛ. Kɔrɔ na koyi nin so dɛ. Kɔrɔ bɛ la kɔnɔ la isa tɛ so. A kɔrɔ isa bɛ min? Tɛgɛ isa bɛ min? Dugu y'o dun dɛ. Voilà. Sedu la juru ka ne bolo k'i la ɲɛnajɛ kuma sa. Kana sɔn nafolo la nafolo ko tɛ nafolo cɛ bɔ waati ka se. Mɛ Amadu tun b'a la baro baro bɛ k'ala ɲɛna. Fatɔ kɛnɛya b'a ye nin so Sedu. I kun ma ɲɔgɔn caman lahara ŋɔni fɔ Sedu bɛ min? Dugu kɔnɔ Sedu dun don min na a ma di a farakara ma di a. Sedu jala kɔni mɔgɔ k'o tɛ kelen ye. Sedu jala kɔni mɔgɔ k'o tɛ kelen ye. Sedu k'i bɔra janjo min nɔ ɲina. Ne dun kɛra janjo la kuma somadɔ mankan mɛn k'u y'a faga. Ajina madiya murasa madiya. E ka yɛrɛ fɛnɛ ɲɔgɔn kɛ ko murasa mɛ f'i ye. Aa murasa ka ye awa de Sedu mɛ murasa f'i ye. Ajina yɔrɔ la murasa bɛ f'i ye nɔ dɛ. Bɛɛ ko sale jamurasa ye ma ban. Jamana ma ban amurasa ma ban dɛ. Kɔntara Sedu ma ban murasa ma ban Amadu Tuma ma ban murasa ma ban nɛgɛ masa e murasa ma ban dɛ. Damɔzɔn mele ani murasa walilala. I ni su. Ŋɔni sangare sigi ko murasa y'i ta ye. Sama ka min ba jina ya ma ni su murasa y'i ta dɛ. I barika baro la sanu samle baro la murasa boli ɲɛna. Gami ka la sumakɛ murasa y'i ta ya ya kuma ɲɔgɔn n ko murasa y'i ta gami. Ale ka trophée ta ka na n'a ye Mali la ka an taara wele. A jinɛ sumana fana wele. Mali ka premier ta e ni an taara bolo. Ani jinɛ sumana Madu Sangare tɛ baro la jikɔrɔ suru tɛ janjo lo. Aw nana ni trophée Mali la o a bɛ f'i ɲɛna. Juru bɔla kalabankɔrɔ burama ye kalaba ye cɛw tɛ siran na. Ne na juru fɔ yɔrɔ wele siran yɔrɔ. Amadu tɛrɛ baro tɛ goya. Juru bɔla Amadu tuma y'a ma siran na. Amadu ko wala lale dugu o dugu. Mali dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔ taara dɛ. N'Amadu tuma kun bɛ kalan n'i ma baro ni n fa ye ne diyala. Seru ye kana bila kungo la kila kɔnɔ ɲinɛlen ko dɛ ma ɲinɛ ko dɛ. Ba ne ka dalilu dɔ di ne ma ko ne k'a kɛ ko n'o kɛra ko ne tɛ sigi. Balanugu baro wele ka Balanugu Isa wele. Ka Nana Dirisa wele Wataraba tigi. Ala kɔmɔden ye Wataraba. Ɲanjila mugutari ka nana de a ka basi ko wele ɲanjila a baro de yale. Sajo baro nana na senu. Sedu dɔn boli fɔ kan dɛ. Suba yala. Jafara tigi ni su. Kandra tigi ni su. Nzanja tigi ni sura. Sedu dɔn mina n'an ye ɲɔgɔn ne wele k'an ka taa kɔda la kɔrɔ tɛ bon na baro man di ya. Bakari fana tɛrɛ sɛbɛn nɔ. Diɲɛtigi mɔgɔ tɛrɛ baro rɔ. Kɔrɔtɛ tɛ bi wolo dɛ. Nɛgɛ barika dɔ turu la ne ka t'i kɔrɔbɔ a ti yɛlɛma baro bɛ f'i ye. Bari dimi dɔ ale yɔrɔ ne m'a bɔbaga ye. Sedu kabini tɛ se siraba kɛlɛ nafa la e kɛra ne hali ni fɛ diɲɛ rɔ. Ko tɔgɔ ko ta ye k'i ye ne kanu k'i bɛ ne dɛmɛ. K'an kalifa Amadu Tumu la ten jigi ma tiɲɛ. Sedu ne wale zunu ni mana fi la Amadu Tumu ne sɔn wa mugan na i jansa la diɲɛ rɔ. Kuma. Ko mɔgɔ ye bolila mɔgɔ kɔ min b'a kɔfɛ la Sedu ni wula. Aa dugu ɲɛ tira la Sedu ni su soma ni kun bɛ ne kɛlɛ nangi wele yirisuma ka ca mɔgɔ sɔn man ca ten nangi wele dɛ cɛ ko ye mɔgɔ labi ye ko tɛ Amadu Tumu cɛ ni su i terikɛ bɛ n bolo i baden bɛ ne bolo bari n'i sera Sedu ma i sera Tumu ma wa n'i ma fɛ ka Amadu Tumu sɔrɔ n'i ma se Sedu ma i tɛ Tumu sɔrɔ la dɛ n'i ma fɛ ka Amadu Tumu sɔrɔ n'i ma se nɛgɛ ma i tɛ Tumu sɔrɔ i la kuma t'o kɛ i la nkɔni t'o k'i ye n b'a minɛ sogo sugu la cɛ dɔ bɔ i jɔɲɔgɔn ɲɛna dɛ a fɔ Amadu Tumu ɲɛna dɛ ko ne mɔgɔ boli ka moto la dakuruɲɛ kelen bɛ moto nɛgɛ bɛ n kɔni falen la moto ka di n ye Sajo n'an tilala n bɛ sɛkun ninnu ko f'i ɲɛna aw bɛ jɛ ko mɔ cɛ janko la dɔn faranko la tɛ dɛ ne wale ji sera lami ɲɛ kɔntara Sedu ko f'i ye e ko k'i tɛ Sedu dɔn mɛ n ko dɔ jan jan sɛbɛn tɛ min ni Sedu ɲɛ yira i la dugukolo ko diyalen ne ye. Ni ne kɔntara Sedu a waati Sedu o ka bɔ ko dɛ. Mɛ k'i sɔn nafolo la k'i lafasa i b'o tigi dɔn o de sigilen filɛ kɔrɔ nin ye. Belebele tɔ belebele. Mali dɔgɔtɔrɔw bɛɛ ɲɛmɔgɔ den kelen ni Amadu. N tɔgɔ de Amadu Tumu. O bɔra dalen o sera fakɛ le ti Faransi. Mɛ ma sɔn waso ma ma sɔn yafa ma dɛ. Ma waso ka ma ka fa Sedu ni wula. Sɔrɔ n'a ye ŋɔni fɔ Sedu ye fana ten. Bi tila ŋɔni la a la bolo dɛ. Sedu la ɲumanw de b'a fɔ la. Bari n'an k'a daminɛ k'an bɛna yɔrɔ la ka na Segu b'a la ka na Maro Sangare la a bɛɛ tɛ ban fɔ la. Misɛnmaninw dɔ la dɛ minnu nɔlen o y'olu ye. Nɔntɛ a ka dugukolo di bojɛ ma ten a ma kɔrɔbɔ. K'a malo di tayiru bɔ diɲɛ rɔ. Barika juru bɔn sumala lon caman. Awa de Sedu, Sedu ni su. Mɔgɔkɔrɔba ne wele dɛ, a fɔra ko Sedu bɛ lan ko n bɛna tumu kɛ. Kamara tun bɛ sumu la, ko ne bɛna baro ni na bi. Ka numu la fode wele ta, a fode barika, fode la ɲuman mɛ fɔ diɲɛ rɔ. Woro fara ni su. Fana Sedu ni ko barika ɲɛ. Ne ne kɔntɔrɔ Sedu ye. A dara mɔgɔ min ye ni ne ye Sedu ye, a ma da mɔgɔ min ye nin ye Sedu ye. Sedu kɔrɔtɛ wale kɔnɔ numu na dɛ. Awa de Sedu kɔrɔtɛ wale kɔnɔ numu na. A bɛ den ye bari dimi dɔ de le kun kɔnɔ n t'a bɔ cogo dɔn. Munasɔ kɔrɔtɛ la a bɛ den ye dɛ. Numuya kɔnɔ ten o bɛ den. Aa numu ni sɛ bakulu ni wula. Numukɛ tɛ da ni su dɛ. Alibɛri jigin ni su, sumana jigin ni su. Numu fɔli fɔ ka ɲinɔ. Numu fɔli fɔ a fɔli bɛɛ ma ye. Ne bɛ numuw jasa, o de y'a ne bolo don turabu Ko. N ka foli bɛ numu ye kɛnɛ kan fɔli la. Danso. Numu famana diɲɛ ni Ala ka hinɛ na. Ale de y'a ne kalan laturu la. Ka bolo fila di yan. Hali sini n bɛ to dun ka ji min. Ko. Wa ni numuw jasara ni ma n bolo kɔrɔta. Ko. N bɛ kɛ fitiriwale ye. Ko. Waaju ye jabɛrɛ ye. Ko. Sedu. Danso. Ala k'a k'i si. Amina. Alibɛri ye ko fana ye, a bɛ nin ka kalo 5 bɔ. Ko. I y'a faamu. O y'a sɔrɔ a tun man kɛnɛ o. Ne y'a kanu k'a kanu k'a kɛ ira ye. Sedu ko n k'i ye. O ye tiɲɛ ye. Mais Sedu ne bɛ min f'i ye. Ne mago bɛ fɛn min na diɲɛ kɔnɔ i ka liburu dɔrɔn. O bɛ sɔrɔ. Sedu ne ye min ye i b'a dɔn e fana min ye ne na. O bɛ kɛ. Batigɛla bɛ sago ba kɔfɛla ye. O ye tiɲɛ ye. Ala k'i kisi jugu ma. Sedu kunnaja bɛ Ala bolo Ala k'a di. Amina. Alibɛri de y'a ɲɛ jira ɲɔgɔn na. Ala ka si di Alibɛri ma Ala ka n kɔni jugu la. Fɔ b'a dɔn ne ye kulubali Ala ka ju la. I jija dɛ. Ala sɔnna. Cɛbakɔrɔ i ye abiyo de ye cɛ a b'i kɔ. Ko. I y'a faamu. O ye tiɲɛ ye. Mankutu jugu foyi ma f'i ba senu. Ne yɛrɛ tun bɛ Ala deli n ko k'i ye nka e nɔ tɛ ni Ala ma ko ko latigɛ a tigɛ. Ala de y'a latigɛ bɛ bɔ an ka ɲɔ ye. O ye tiɲɛ ye. Bon i jija dɛ jala don kusi rɔ. Ko. Alibɛri b'i fɛ bi a b'i fɛ kɛnɛ ka ko lahara. Alibɛri fitiri wale tɛ. O dɔrɔn de y'ale sɔn Alibɛri ye. Ko. Danso. Ko. Ko i bɛ si bɛ ka sabali. Ko ni kɔntɔrɔ Sedu bɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ. Ayi jɔ sa ni mankan tɛ ka bɔ i jɔ fɔlɔ ni taara min fɔ i filɛ tɛ ŋɔni mankan rɔ Alibɛri bolo wa. Ko dugukolo ko bonya tɛ lɛ dugukolo. Ko ni kɔntɔrɔ Sedu bɛ ɲɔgɔn na. N ɲatigi kɛ. Sadio. Ko sɛbɛ ka bolo la dusu la ka sabali ko ni kɔntɔrɔ Sedu bɛ ɲɔgɔn na. Bi baro in bɛ da. Amadu dun ma nalen o. Duguna yira wala wala ka. Sedu ni le Sadio kulu ye a barika. Ala k'an sɔn dugukolo la ten Sedu jansa la. Ko. I tɛ kɛnɛ kan Ala ye dɔ kɛnɛ. Ko. Danso. An ka cɛw ko fɔ minnu ta tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye. Bari somalankolon ɲan tɔɔrɔ. Somakɛ mana o sɔn o b'i sɔn furamugu la k'i ka taa k'i koliji la k'i bɔ nɔgɔ rɔ. Fɔlɔ somakɛ yɛrɛ ma bɔ nɔgɔ rɔ kuma tɛ ŋɔni fali ma. E ma bɔ nɔgɔ rɔ e bɛ se ka ne bɔ nɔgɔ rɔ. Nin t'a to fiyɛ. Sedu ko jafɛrɛ ne bɛ e bolo so ye. Mɛ jafɛrɛ ninnu tɛ yanni jafɛrɛ dun ka na awa de bɛ yen. Ko. Sedu n'i ye jafɛrɛ ta ka diɲɛ tɔgɔma ni barika tɛ yɔrɔ jafɛrɛ ne ye fu ye. Kana da jafɛrɛ ma taa jumɛn ta. Ko. Danso. Ale n'i ye fɔdɛ bila kɛrɛ la ka yaala ni barika tɛ a tɛ foyi dilan ye. Yanni i ka jafɛrɛ ta n bɛ ŋɔni in f'i ɲɛna. Aa nin ka Bakari fana ye wele. Kalo salen la a ka ne wele ni ka taa malobɔrɔ 2 di ne ma. Sadio e de taara kelen bila. O kɛra an bɛ t'o la. O kɛra Ali. O kɛra. Mɛ ni wari tun ma ne sɔn ɲɛna diɲɛ don o don i b'i maloya. Ne ni Amadu Tumu ye. A barika fana tila ka 20,000 kɔnte k'a di ne ma. Amadu Tumu. O ko baara denkɛ. Salamu aleykum. Silama ne ma dɔn deli la ne ka tarawele. Ne wa bi a y'a yɔrɔ dɔn nka a soma yɔrɔ fo ni woro fana ye bilasira dɛ. K'a soma de ɲɛ Mamadu ye wele. Ah numu fode ni su. Cɛ balanu baro ani ale safara. Balanu isa. Ko kuma tigi isa. Ne bɔra la kana tɛ tile 15 bɔ. Nka ngolo maro ni ala nyanja sufu de ale. Comment dala plisari tɛrɛ jɔta n'i magara ka baga la k'a to bɔrɔ ba ma maga la fura tɛ maa ni o b'i bolo Albert ne yɛrɛ de Sadio jo de b'i ne cɛ ne ye Kulubali ne kɛra. Nka ngolo ne y'a d'i ma k'aw k'a di ŋɔni falen ma ko ne bɔ ale bolo. Ko mɔgɔ ti jamana jiginna yɔrɔ o la ko seri bɛ n bolo ko nin fara a kan. I y'a fɔ i y'a fɔ i ko Sedu i y'a fɔ. Awa de ye Sedu Sedu ni su. Ne yɛrɛ de ka Sedu kanu quoi. Albert ne yɛrɛ tun bɛ. Bari ni ye ŋɔni fɔ ni ne ma Sedu tɔgɔ fɔ n tɛ lafiya diɲɛ rɔ. Ne tɛ a ma deli ka miliyɔn di ne ma. I y'a fɔ. A ma sɔn dugukolo la fɔlɔ a ma sɔn moto la fɔlɔ dɛ. Mais Amadu dun ne sɔn 20,000 caman na Sedu tɔgɔ la olu na Sedu diya ne ye. Ɔ n'o tɛ ne bɛ Sedu tɔgɔ fɔli min kɛ ne tɛ Amadu Tumu tɔgɔ fɔ. Mais ni yɛrɛ de ye Amadu Tumu ye. Ne yɛrɛ de ye n ka sɛrɛ di k'a papiye d'i ma o kɛnɛ ka Sedu jansa. A ma kɛ yan. Ko numu de ye bolo don. Numu de ye ne bolo don. Ba ju ye jabɛrɛ de ye. Ko ko fara ko banna. Ne tɛ se ka foyi sɔrɔ ni numu tɛ. O kɛ cogo di? O dugu bɛ jɛ fana la k'an to ji la fana ten. I ye ne wele o y'a sɔrɔ dɔ b'i fɛ yen. O ye ne wele k'ale kun bɛna baro la k'ale ye géomètre. Ko i ye terrain di ne ma k'ale ne terrain wɛrɛ d'i ma ko k'a bila ne ka terrain nɔ la. Ko Babili. Ne ma deli k'ale ye fɔlɔ. Ko terrain kelen min mɔli ka terrain na ko fɛn tɛ bɔ a la dɛ ko k'a dafa. Ko mɛ k'ale ne mana ɲɔgɔn lɔn k'a bɛ ne ka terrain nafa fila. Ne n'a fɔ Bakande wele Sedu. Ko Bakande ma fɔ mun la ye fana ko ko nin na taa ko juma nana ko ne ka taa n ka dugukolo bɔ min bɛna bolo ko ne ka fara Sadio ka terrain kan. Sedu ni kɛra kɔma ye nage jɛlɛma kɔma tɛ mɔgɔ fa ni jɛlɛma tɛ dɛ. Munna kɛ kuluri nage kabakuru ye. Sedu ni kɛra danugu de nage filɛnugu ye. I tɛ ne kɔnɔ nugu lajɛ fɔ. I kɔbila hali la dɔɔni dɛ. Ne mɛnɛ tɛ ma ɲuman ko la dɔɔni fa. Sedu. Ne ka numu fɔli y'i fi ɲɛna a b'a kɔrɔ awa de. Wolomuso kɔnɔ ni denkɛ. Hello. Mara sera jama jama andra sera jama sera. Sadio. Kɔrɔ ye ne ko. I ne ko. I ne ji. I ne fura. I ne ta. I ne sisi. Sedu. Ee i dan sɔgɔ sa. Min min fiyɛ. Albert ne se ka kɛ foyi ni numu tɛ. Sadio. Sedu ne de y'a tɛrɛ di i jansa. Ne bɛ fama da Ala k'a la debi ne wolola ne bɛ ye ni bi tɛ. Mais bi haramu ne ye bi a diyara n na ka tɛmɛ bɛɛ kan. A numu jansa min na ko a tɛ san ne ka san fɛ a tɛ n ka wari fɛ ko n ka dugukolo di ma ko jɔyɔrɔ tɛ ne bolo. N y'a papiye ta k'a d'a ma fɛrɛ de. Aruna Kulubali. E Sedu sababu Sedu ne ye kanu ka sɔrɔ i tɛ ne yɛrɛ dɔn ne yɛrɛ i fanga da tɛ Ala kan. Sedu ma Aruna wuli ka jɔ fana sa dɛ Aruna kumalen dɛ. K'an bɛ jansa. Sedu n y'i jansa dugukolo k'a papiye d'a ma. Ayi a taara a justifié ko papiye ye fɛrɛ ye. E tɛ wari ɲuman Ni namara bɛ ne y'an sutara fɔnba don Ala kan. Mamadi. A bɛɛ ni ba su cɛ Ala ni sababu. Debi ne wolola ne ye ye. Debi Ala k'e da yan ne ye. Mais Sedu i ka di ne ye quoi. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. I ka di ne kun. Sadio. N tɛ i ka batoma jɔ k'a hakili to ko kɛra kɛlɛ ni sɔngɔ sɔngɔ. Pewu. Ne tɛ luwanse la dɛ. A tɔ o ye ne bɛ yen. Awɔ d'accord. Sedu. An bɛ tila k'a laadaw kɛ. I jija dɛ. Awɔ d'accord ne ko awɔ. Barika min miirɔ. Albert ya ne ka tɛrɛ dira Senu bɛɛ kan an y'a fɔli ka fɔ 3 heures. Tɛrɛ a ɲɔgɔn ma den. An y'a fɔli bila fɔ 3 heures cɛ tɛ min y'a ɲɔgɔn de Ala ni sababu. I jija dɛ Ne y'a fɔ Sedu. sama ɲinɛ sɛnɛ ko nin tɛ se ka ko bila n ko n bɛ taa ɲɛ de kɛ ten n'o ye kɔntɔrɔn Sedu ye n k'a bɛ sira kɔrɔ n ko numu don e k'a fɔ k'e b'a jansa sisan ko tɛrɛ ko ni sɔngɔ sera k'a di yan. N ko sɔngɔ de nana fɔ ne na k'o fɔ bi ne bɛ wele sufɛ k'e ni muso nana ne fɛ yan. Fɔlɔ a ma kɛ ɲɛna o don i nana ni dugukolo papiye 6 de ye. Fila bɛ Moribabugu. Sedu ne furu y'i kanu dɛ. Albert fana a y'a cɔ a d'i ma dɛ. I jija dɛ. Cɔ bɛ sogo la a bɛ yɛlɛma la i jija dɛ. A kɛ Ala ni kira kama k'a k'i fa ni ba kosɔn ka n'an lebu. Tɛrɛ in dir'i kosɔn. N'Ala sɔnna an bɛ Tuma ne baro. ma ne ko ne bɛ kɔntan yɛrɛ mɔ de. An bɛ baro. E ka ne karamɔgɔ kanu. Depuis ye Zumana kanu don min na, ne y'a dɔn ko e tɛ se ka ne janfa o. Bari ne ma Zumana janfa lon kelen o. Ko. Sedu. Ko. Ewe. Ne b'a fɛ ka Amadu Tuma sɔrɔ fo ne ka ŋɔni fɛ yen, bari Amadu Tuma ko ne ma ko ni ne b'a fɛ k'ale sɔrɔ ko ne ka ŋɔni fɛ yen. Ko. A fɔ Amadu Tuma ɲɛna ko moto kura ko ale la dɛ. Ko. Ne dɔgɔ ka kɔɲɔ selen ko ne ka taa kɔɲɔ la kalo alamusalama a ka di ne ye ka taa ni jakarita kura ye so. Ko. Ko. A fana jakarita kura di ne ma, n bɛ n ka saki kulu la ka taa yira n fa ni n ba la, n ko Amadu Tuma k'a kɛ ne ye. Ko. An bɛ baro, an ka taa bon kɔnɔ. An ka jɛ. Ko.